Ne tɔgɔ ye Djibril Dansoko. Ne ye affaires étrangères syndicat ne y'olu ka ɲɛmaa dankan ye n'o ye secrétaire général adjoint. Ayiwa baarabila an ye a boloda a bɛ waati jan bɔ ni mɔgɔw hakili b'a la novembre kalo tɛmɛlen tile 23 précisément an tun ye baarabila sɛbɛn an ye o da an ka ɲɛmaaw ɲɛkɔrɔ ka laɲini dama dama ɲɛsin u ma ni o tun ye a fɔlɔ ye an cakɛɲɔgɔn dɔw kun nomena walasa olu ka bila ka taa u ka pɔsiw la gɛlɛya kun donn'olu la ani an ka texte 3 ɲɔgɔnna o kun bɛ yen k'a fɔ ko hakilijagabɔ kan ka kɛ olu kan ka segin ka k'u kalan ani statut du corps diplomatique ni statut mun ni affaires étrangères bɛ k'a ɲini a bɛ san caman bɔ halisa a ko ma don ba la an kun ye nin laɲini ninnu kɛ décembre kalo la sa u y'an wele an ye sigi ka fɔ kɛ yanni gɛrɛbu ka bila ba la an ye sigi ka fɔ kɛ laɲini dɔw olu sabatira n'o ye an cakɛɲɔgɔnw olu caman taar'u ka baarada la jamana kɔ kan nka laɲini dɔw fana bɛ yen gouvernement yɛrɛ kun ye layidu ta k'a fɔ n'o ye an ka projet de texte 2 ye kelen bɛ yen o bɛ valeur indiciaire kan mission diplomatique mɔgɔw olu ka musaka ko filanan fana o ye statut du corps diplomatique yɛrɛ ye walasa carrière ko ani baara taabolo ɲuman u se ka sabati cogo min na affaires étrangères kɔnɔ o bɛɛ de bɛ o kɔnɔ donc u ye layidu d'an ma k'a fɔ ko o texte ninnu hakilijagabɔ bɛna kɛ u kan u y'a yira k'a fɔ texte dɔw bilala ka taa décret ale taara ministère des finances la statut du corps diplomatique ale taara ministère de la fonction publique la ko kalo 3 ko u bɛ kɔmasegin kɛ an ye k'a fɔ hakilijagabɔ minnu kɛra a kan u fana ye faamuyali mun sɔrɔ a la hali bi kalo 3 in a waati a banna parce que kalo 3 in a b'a ta 30 novembre ka na bila ni mars kalo in na baara yɔrɔ mɔgɔ bɛɛ de ta don projet de décret in ni y'o f'i ɲɛna ni o ye sara taabolo ye valeur indiciaire o ye an cakɛmɔgɔ ɲɔgɔn minnu bɛ Mali ka lasigiden sow la n'o ye ambassades ni consulats ye o ye olu ka sara taabolo ye parce que ministère des affaires étrangères an ka cakɛɲɔgɔnw u dan tɛ Bamakɔ dɔrɔn ye affaires étrangères kɔnɔna la minnu fana bɛ jamana kɔ kan an ka lasigiden sow la olu fana y'an ka tɔndenw ye affaires étrangères baarakɛlaw y'o fana ye donc n'o olu ma lafiya e yɛrɛ b'a faamu k'a fɔ ko Mali an ye taama jamana ye Mali fana an ka développement caman a b'an ka teriya sɔrɔ siraw la jamana caman baden bɛ ka wulikajɔ kɛ ka Mali dɛmɛ janko an bɛ nin gɛlɛya mun na an yɛrɛ fana ka jamanadenw caman bɛ jamana kɔ kan donc ni diplomatie minnu bɛ an ka ca la kɛnɛma an ka jamana kɔ kan ni aw ma olu bila ko ɲuman na ayiwa ko caman bɛ se ka bɔ a la dɛ gɛrɛbu ni Ala sɔnn'a ma tɛnɛn nata mars kalo tile 18 a b'a ta o la ka taa a kun cɛ araba la mars kalo tile 20 donc an bɛ bɛɛ kunnafoniya k'a fɔ an cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan k'a fɔ gɛrɛbu in a taabolo bɛna kɛ ni o ye an ka service minimum ye baarakɛla minnu yamaruyalen don k'u ka baara kɛ gɛrɛbu in waati kɔnɔna la o ye an ka service fɛn fɛn bɛ yan a ɲɛmaaw n'o ye directeur ye ani chauffeur kelen ani secrétaire kelen olu de bɛ tile baara kɛ o ye Mali yɛrɛ kɔnɔla ye affaires étrangères service bɛɛ direction fɛn fɛn bɛ yan service fɛn fɛn bɛ yan jamana kɔ kan an ka tɔnden minnu fana bɛ yan an ka lasigiden sow la ambassades ni consulats la ambassade la ambassadeur ani secrétaire kelen ani chauffeur kelen olu de yamaruyalen don k'u ka baara kɛ consulat fana la consul général a kelen a n'a ka secrétaire ani chauffeur kelen olu de yamaruyalen don k'u ka baara kɛ bon o kɔnɔna la fana an bɛ service dama dama bɛ boloda affaires étrangères kɔnɔ i n'a fɔ jamana kɔ kan ani yan yɛrɛ ni o ye légalisation mɔgɔ minnu ka documents bɛ légaliser an b'a da lamɛnjɛkulu tulo kan k'a fɔ ko o légalisation gɛrɛbu in waati la o baara tɛ kɛ mɔgɔ minnu ka documents bɛ traduit o waati fana la o baara o tɛ kɛ passeport diplomatique dilannen ani passeport de service o waati fana la gɛrɛbu kɔnɔna la o fana bɛɛ bɛ jɔ ani an cakɛɲɔgɔn dɔw fana bɛ yen n'o ye protocole de la république ye olu bɛ permanence assurée salon d'honneur la aéroport la o fana permanence maa si tɛ ye o kɛnɛ kan nin baara ninnu tɛ boloda ani n'i ye an ka jamana kɔ kan n'a fana ta k'a lajɛ lasigiden sow la mariage minnu ni wolosɛbɛn dilan minnu ni fɛn minnu bɛ kɛ nin baara bɛɛ bɛ jɔ gɛrɛbu kɔnɔla la an bɛ waati min na komi bi wele ma bila an ma fɔlɔ ka se k'a fɔ ko a ye na an ka sigi an ka kuma
nka ni kunnafoni n'an kɔni welela an ka da ma tugun dɛ n'an welela waati o waati an bɛ wuli ka jɔ kɛ an bɛ se u ma an bɛ t'u lamɛn u bɛ se ka mun fɔ an ye nka an bɛ dalu kɛrɛnkɛrɛnnen de nɔfɛ.